An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni lasɔtuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan o kalo 12 ye desanburu kalo ye bi o tile 7 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasɛri cɛmancɛ ye an balana k'a fɔ bi o tile 2 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1443 san dugu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnya k'a fɔ wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra ka ɲɛsin sɔngɔkaw fɛ Baɲankara marabolo kɔnɔ na o min kɛra dugudenw ye murutili kɔni ka se k'o boloda o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la farabugukaw fɛ an balana k'a fɔ dɔgɔfɔlɔɲɛ tɛmɛnen na gɛlɛya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ farabugu san 1 ani kɔ o ko min bɛ senna n'o tun kɛra sababu ye ka se ka gɛlɛya yɛrɛ n'o ye dala dumuni yɛrɛ sɔrɔli gɛlɛya ye dɔgɔfɔlɔɲɛ tɛmɛnen na kunnafoni minnu dira an fɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni na ko balo dɔw taara farabugu kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ basigi ni lafiya bɛ se ka jamana sɔrɔ cogo min na wulikɛjɔw bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnena k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ min n'o ye Yolo marabolo ye a yirala k'a fɔ ko sugu kari tɛmɛnen na ko marifatigi dɔw donna ye kɛrɛnkɛrɛnnena ko donsolakaw de don kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ sigifɔ min y'a sɔrɔ n'a bolo dalen bɛ o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la dɔrɔn de bɛ ka kunnafoni la kumaba bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasema balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ farabugukaw fɛ Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra kabini sangajan ka se ka dugu kɔni ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin dugu ma o min kɛra n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra so ye ka sira tigɛ dugu ma ti bɔ ma ti don nka o n'a tabalele kɔnɔ lakanabaw bɛ dugu in kɔnɔ na k'u bɛ ka lakana sabati ka ɲɛsin dugu in yɛrɛ ma nka min ye dugu in kɔnɔ na i tɛ se k'i sen da dugu in da la kilo kelen boɲango ka bɔ dugu kɔfɛ o tɛ se ka kɛ o kɛra so ye ka n'a kɛ maaw tɛ taa sɛnɛ kɛ maaw tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si fo ka na kɔngɔ kɔni ka n'a se dugu ma an b'a ladan k'a fɔ fo kɛra so ye ka maa dɔw ni olu jɔngɛna maa dɔw yɛrɛ bɛ n'i y'a sɔrɔ kɔngɔ kɛra so ye ni k'olu banna ka tila ka maa dɔ fana kunnafoni na fo ka taa se maa dɔw ni toli ma o min kɛra e ka da wele bilalen dɔgɔfɔlɔɲɛ tɛmɛnen in kɔnɔ farabugu donsoba a k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin jamana marabaw ma n'a ma ye fɛn ɲini maa fɛ n'a y'i bolo ma gɛn k'i ko foli ta ka ɲɛsin a ma dɔgɔfɔlɔɲɛ tɛmɛnen in na kɔngɔ kɔni tiɲɛ la ka bɛ gɛlɛya de la a bɛ dugu in kɔnɔ na e ka da maa minnu bɛ yen n'olu kunnafoni kun taara k'a fɔ ko gɛlɛya b'olu la an fiɲɛ kɔni balo wele min dara an fɛ k'u taara ni tɔni 4 an balana k'a fɔ sigiyɔrɔma 4 boɲango n'a sɔrɔ n'a famara tɔni 12 walima tɔni 8 boɲango ka taa ni o ye u ka fɔ la ye an fiɲɛ ye tako 2 ni 3 ɲɔgɔn kɛ ni suma ye tɔni 2 u ye taa ni min kɛ n'o ye a ko i ka dɔn k'a fɔ u tilanna nka a bɛ fɛn min fɔ ani farabuguka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kɛnɛ n'olu ye maradenw ye olu ye ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya dɔw labɛn o dɛmɛɲɔgɔnya dɔw ko sɔrɔsiw k'o d'u ma u kɛra ka sababu ye ni ka taa n'o ye nafɛn dɔw ye dalasi 100 ni kɔ k'o don nafɛn na nka ko a bɛ fɛn min fɔ foli bɛ kɛ a seriw ma nka u n'a tabalele kɔnɛ na olu ye ka dɔn k'a fɔ mawuden u bɛ ci kɛ ni k'u yɛrɛ balo u mago bɛ fɛn min na bi jamana maa ɲɛmaw fɛ hali bi u ka wulikɛjɔ de kɛ ka se ka dugu ninnu bɔ bolo la o de ka fisa dugu kɔnɔ na lakanabaw b'olu fɛ ye nka olu ka ɲini fɛn e ka dɔn i tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si ko tiɲɛna ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ u bɛ fɛn min fɔ jamana ka wulikɛjɔ de kɛ ka se k'o bali ka wulikɛjɔ kɛ ka se k'a dɔn bi olu bɛ se ka t'u ka foro la cogo min na k'u mago b'o de la an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana kɔnɔ bi n don jogo la ka fisa t'an bila jogo la basigi lafiya min n'an da b'a kuma na Ala k'a sabati n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnena i ka dɔn k'a fɔ Baɲankara ale mara ma o min kɛra n'i y'a sɔrɔ maaw kɔni kasaralaw ni na sigidalama dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kɛra u ka maa minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ olu fara ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ u tɛna sɔn cogo si kelen na wa min ye ka dɔn k'a fɔ sigikafɔ min kan ka kɛ olu tɛna y'o kɛnɛ kan o kɔfɛ wulikɛjɔ fɛn fɛn bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ kan ka ɲɛsin ɲɛta ma ka ɲɛsin e ka dɔn olu ka dɛmɛ ma ka ɲɛsin jamana maa ɲɛma k'u bɛn'u bolo jɔ u bɛɛ lajɛlen la
sigirlama dɔ b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. Komi an ma sɛnɛkɛ u bɛ taa u ka dahirimɛw ɲini sɔgɔma u bɔra u bɛ taa baɲarɛfu o de ye sɛrɛw bɔnnaw ɲini na mɔgɔ ka ca dɛ mɔgɔ ka ca dɛ mɔgɔw yɛrɛ genna mɔgɔtigi yɛrɛ sara. foyi kɛ u ma min bɔ u bɛ taa sugu la dɔrɔn u jɔra sɔgɔma k'u bɔnɔnden na diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la surasi filɛ Sevare ni yan kilomɛtiri joli ye kilomɛtiri 50 mɔgɔ bɛ ka sa sɔgɔma a bɛ sa sufɛ a bɛ sa tile fɛ a bɛ sa Asimi an tɛ ka kan mɛn dɔgɔnɔ tɛ ka i ka kan mɛn fewu. An balala k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye o kɔfɛ dɔgɔnɔ ka kulu min n'a bɛ wele ko mouvement Baginɛ sɔn olu ye faraɲɔgɔn kɛ Bamakɔ kɔnɔ na u ka maa bɛ yen olu ye faraɲɔgɔn kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ o kumatigi tun ye Adama Karambe Siri Kulubali tun bɛ kɛnɛ kan Adama Karambe kuma min fɔ ye o filɛ. Ne tɔgɔ ye Adama Karambe ne ye premier vice président ye mouvement Baginɛ sɔn tɔgɔ la tiɲɛli kɛlɛ yɔrɔ min na mun ye sɔngɔ ye o ye Nbɔdugu ye sɔgɔma entre 8h 9h sugu jɔlaw de don n'i ko sɔngɔ dugudenninw mun b'a kɛrɛfɛ a bɛ dugu 5 bɔ u faralen ɲɔgɔn kan majorité bɛɛ ye sɔngɔ ye musow denw denbatigiw muso sugu jɔlaw olu de ye dugu yɛrɛ musow ye parce que minnu bɛ u bolo yɛlɛmɛ olu faralen ɲɔgɔn kan k'u bɛna taa sugu la vendredi ye Bayankara sugu ye u tatɔla u suruyana goudron na sɔngɔ ni goudron i n'a fɔ 5 kilomètres de don donc o ye kilomètre 4 dɔɔni boli pɔni dɔ bɛ yen ja maajugu ninnu taara u da yen u sira yen sɔgɔma u b'a dɔn sugujɔ mobili bɛ bɔ donc o ye goudron se yɔrɔ min na yen o nana o attaquer mugu ci kan boli daminɛ dɔrɔn sofɛrikɛ turu cɛlen fana ja a kɔfɛ fana mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen donc o kɔfɛla minnu bɛ olu de ye sofɛrikɛ tire ka faga ni sofɛrikɛ kɔni sara o laban kɔni bɛɛ b'o dɔn mobili taara dapiri tola fana olu bɛ tu kɔnɔ u ma to yen mobili dapirilen minnu bɛ ka panpan bɔ kamalen caman bɛ minnu kun b'a kɔnɔ u bɛna pan ka bɔ ka boli waati min na bali de y'u sɔrɔ muso dɔw ma se ka bɔ donc bali juguyalen mobili yɛrɛ mɛnɛna denbatigiw musokɔnɔmaw bɛɛ tɔɔrɔ la maa minnu sara a kɔnɔ fana maa 6 dɔrɔn de ye cɛ ye maa 8 ye den mun bɛ kɔ la ani den mun bɛ bolo la a tɔ bɛɛ ye muso de belesele maa 18 belesele minnu juguyara kosɛbɛ u ye mɔgɔ 4 de olu bɛ Seware hôpital Sɔminɛ Dolo la Moti tɔw karilu b'a la u taara ne dɔgɔnɔ dugu la u bɛ k'a siri senkaru b'a la mɔgɔ min tora la tellement o jeni cogo a ma bɔ ɲɔgɔn na o ye jate bɔ maa 37 su mun yɛrɛ autorité kɔni depuis mobili ma se yan dɔ ko o signalé la ko maajugu bɛ sira na an m'u ye tiɲɛli kɔlen kɔ fo dosow nana ka su ni récupérer daminɛ kɔfɛ autorité kɔni nana su danni la su labɔli kɔni o y'an ka mɔgɔw dɛmɛ n ka jɔ yɛrɛ ye ka na su filɛ mais u taara yan u ka sira filɛ mɔgɔ si ma tugu kɔ ka taga o de dimi b'a la cɛlikɛla ninnu nana u sen na kɔba de bɛ yen n'i ye kɔn tigɛ dugu 8 hakɛ wulilen don bolo tɛgɛnbɛrɛ tilekanda dunjuru kaasa ninnu bɛɛ wulilen don an ka worominɛw ni an ka ekɔlisow bɛɛ bɛ gadisu de bolo an y'o kule kɛ k'a dɛsɛ autorité kɔni bɛ na mun kɛra u bɛna lagɛ dɔrɔn u bɛ taga mun y'an dabali ban e b'a dɔn musow don den minnu bɛ boli ka bɔ k'aw bɛɛ tiritire k'a faga jati kɛlɛ an delila ka mɛn ni ɲɔgɔnna a jati kɛlɛ ni juguya an kɔni ma delila ka ye an ma delila ka mɛn gouverneur taara yen nɔ a ye 40 ani tɔni 2 de di donc a kɔni ye kumana mun bɛ u dusu sumaya vraiment su kɔni tɛ se ka wuli mais a ka kumakan a diyara u ye maintenant gouverneur an ka faama an ɲɛ jɔrɔ de an sɔngɔkaw baloko dɛsɛ tɛ an sɔngɔ ka wariko dɛsɛ tɛ i ka taa ni i ka balo ni i ka wari ka da mun kan an timilen don état kɔrɔ an b'a ɲɛfu ɲɛna o bɛ yan mana cɛli kɛlen kɔ bi e bɛna wari ta ka na d'a ma wariko t'an na an mago bɛ mun na an mago tɛ état la o m'a fɔ dɛ an mago bɛ aw la mun na maajugu ninnu filɛ an ka kɔ yen fɛ bolo kan a ye taa dankariw la a ye taa u kɛlɛ an mago bɛ o dɔrɔn na bi an mago tɛ a ka nin na parce que n'a ye nin d'an ma n'an m'an sécurité an nin duntɔ la o bɛ na an fana faga ye o bɛ yɔrɔ min na a bɛ taa dugu 10 dɔɔnin na o dagalen don ye ji b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo hali don kelen état ma dɔn ka bombardement kɛ ye. An balola ka fɔ ni tun Adama Karambe kan ye Mouvement Baginɛ sɔn olu ye faraɲɔgɔnba min kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ɲɛ kɔrɔ an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya ala k'o sabati ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na dɛ ko an kana o kuma de fɔ ne ye gɛlɛyaba ye dɛ sanga ni waati bɛɛ fa bɛ fɔ an nɔfɛ ko an ka kunnafoni bɛ ɲɛsinnen don gɛlɛya de ma a t'i dala de an bɛ fɛn min fɔ an bɛɛ lajɛlen ye jamana in kɔnɔ kunnafoni t'an bolo dɔ yɛrɛ dɛ ka se ka tiɲɛ ɲini k'a fɔ maaw ye walima gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o y'an ka kɛta de ye ala kana dɛsɛ o la ni ala sɔnna an b'o kɛ fana fo ka taa se i ka dɔn an ka bara ala ye waati min kalifa ma la fo ka taa se o labanni ma an bɛ dugawu kɛ ala k'an to o sira kan n'an bɔra ye an balala k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Umaru Mariko kunungo ale tun bɛ ka dɔn k'a fɔ ka un kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli dɔ senfɛ n'o ye ɲininkali dɔw ye o ko senfɛ Umaru Mariko kɔni u m'a labila ka na so a tora yen fɔlɔ fɛn bɛ wele ko garde à vue k'a bila o la fɔlɔ
o min kɛra maa dɔw be minnu be n'i y'a sɔrɔ be dusuma kasa yira la ani a ko yɛrɛ kɛcogo an ka daw lamɛn. Ne be radio kɛra Bamako de représenter ne o ɲɛmɔgɔba ye. An be yan bi ka tali kɛ fɛn min ye an ka radio directeur général parce que kunnafoniya dɔ de bɔra Facebook sanfɛ n'o ye bɔlɔlɔw ye. Kunnafoniya min ni an ta a kunnafoniya bɔyɔrɔ dɔn mais kunnafoniya min n'a a ma dabɔ hali jama yɛrɛ fana kama. Kunnafoniya min n'a tɛmɛna mɔgɔ fila de ni ɲɔgɔn cɛ. A tɛmɛna mɔgɔ fila min ni ɲɔgɔn cɛ o kunnafoniya kana bɔ bɔlɔlɔ kan ka sɔrɔ an tɛ fɛn min bɔ fan dɔn. Donc an b'o de kɔlɔlɔ kɔnɔ an bɛ don min na ko bi u y'an ka directeur général wele ka na kan un kɔnɔna la. Donc an nana ka se ka na a kɔkɔrɔma don. An ye kunnafoniyaw min sɔrɔ k'a fɔ ko a kan ka to u bolo. A kan ka to u bolo. Donc o kɔnɔna la an bɛ se ka welewele k'a lase parce que bi Omar Mariko radio ɲɛmɔgɔ de don. Presse na sira kɔnɔ a jɔyɔrɔ yera Mali presse développement sira kan. Donc ne bɛ welewele kan k'a lase presse fɛn bɛ yan k'a fɔ nin tɛ Omar Mariko kelen kun ko bɛɛ de kan ka wuli ka jɔn nin na ka wuli kan na suma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɛra tan k'a fɔ ko bɛna an ka directeur minɛ k'a bila yan donc o b'a yira k'a fɔ ko nɔgɔya da de tɛna k'a ko la an fana tɛna se k'an sigi k'a ko lajɛ ka sabu kɛ an bɛ jamanajɔ sira de kan. Dora jara bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ ko dankari kɛra kɛlɛ de la kɛlɛ min kɛra kɛlɛ sanima ye walasa ka jamana kuma bɔ dankari kɛra kɛlɛ de la kɛlɛ min kɛra sababu ye ka na ni bɛɛ ye min y'a to bi aw kɛlen don ka kameraw jɔ ne bɛ ka kuma dan bɛ ka kɛra o kɛlɛ de la dan bɛ ka kɛra o hakɛw de la wa o de ye Umaru Mariko lase yan bi komi ka Umaru Mariko ka a minɛ nin kan ka garder walima ka fɔ i b'a bila ka taa fan wɛrɛ fɛ sariya ɲɛkɔrɔ a dalu sɔrɔ man di donc sariya kɛlen don ka sɛbɛnni min d'u ma o ye k'a fɔ an bɛ sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la an bɛ garder yan nɔ an bɛ tile fila kɛ an bɛ tile saba kɛ garder yan nɔ mais o bɛ kɛ jɔn na o bɛ kɛ kun jumɛn kama est ce que Umaru Mariko ye mɔgɔ ye k'a fɔ ko ni ko ta kana sini a bɛ boli yan est ce que Umaru Mariko kan ka traiter ten cogo la bi o Mali kɔnɔ bi wa an b'a ye k'a fɔ a man ka traiter ten fi bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ an miiriya kama ala bɛnnen don ka sa walahi. An balana k'a fɔ ni tun ye maa dɔw ka ye minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na i y'a sɔrɔ olu tun bɛ kɛnɛ kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kulu min bɛ wele ko yɛrɛwolo olu ye fara ɲɔgɔn kɛ kununko ka yira k'a fɔ ni ala sɔnna ma u bɛna bɔliba dɔ labɛn o bɔliba in sanko furanyɛla fanga maa ɲɛmaw ka se ka dɛmɛ ɲɔgɔn ta ka ɲɛ s'u ma k'u kɔkɔrɔ don Siri Kulubali tun b'a kɛnɛ kan min ye Ben le Cerveau Adama Jara ale ye kuma min fɔ o filɛ. An bɛ wele bila Mali den sɛbɛ bɛɛ ma jumadon bɛɛ ka bɔ an ka karamɔgɔ n'o ye Buye Hayidaraya Serifu Sarafa an bɛ a ka bonya don kuma la ani Mali den sɛbɛ bɛɛ ko an bɛ bɔ juma n'an bɔra an tɛ don sibiri an bɛ bɔ n'an bɔr'o la kari n'o ye dimanche le 12 n'o ye CEDEAO ka sommet ye an bɛ bɔ an b'o si place de l'indépendance la ni min bɔr'o la Akara min fana mana b'o la Mali kɔnɔ o fana tɛ dogo mɔgɔ la parce que wagati dɔ sera an ka jɔ faso ye sa an bɛ bɔ o wulikajɔ de kama jumadon k'a fɔ ko Mali bɛ kɛ a den sɛbɛw de sago ye o crise malienne il faut des solutions maliennes an bɛ wele di bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ ka bɔ pour que an bɛ se k'an faso bɔ lajaba kɔnɔ cogo min san tan guerre wagati dɔ sera o ka jɔ ten o kama an bɔra kun min kama o ye lakana ko kiri ka tile ani Mali kura ka se ka bila sen kan à travers la refondation baara o baara bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ a mago bɛ wagati dɔ de la donc wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ka di camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma pour que en fait Mali bɛ lajaba min kɔnɔ malidenw bɛ joli bɔ min kɔnɔ an bɛ tasi bila kan an balima minnu jenina Sonko maliyɛnw kana fili jugu la ni fagali jugu a ka jugu mɔgɔ fɔlɔ ma o ye président de o ye armée ɲɛmɔgɔw de mais a bɛ mɔgɔ fɔlɔ min nafa mɔgɔ min tɛ fɛ bi maliyɛnw ka u tigɛ di Irisiw ma ka se ka bɔ jɔnya juru kɔnɔ de ye Faransi ye donc ni bila in a faamuyalen don malidenw b'aw n'aw ka ɲɛmɔgɔw bila ɲɔgɔn na parce que ni joli bɔnna aw bɛ sigi aw ka ɲɛmɔgɔw la gɛlɛya bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ malidenw y'a faamu on a tout compris kojugu min dara anw ka san ta a y'a to an ye ko bɛɛ faamu donc an bɛ yɔrɔ min na bi an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka bɔ ka kɛ kulu ye jumadon k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔkɔrɔma don pour que Faransi ka jɔnya juru o bɛ tigɛ an ka den yɛrɛ la an ka yɛrɛmahɔrɔnya an ka yɛrɛwoloya o bɛ se ka sabati cogo min na. An balona k'a fɔ Adama Ben Jara ni tun y'ale ka ɲɛ an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na gɛlɛya bɛɛ ka dɔn k'a fɔ bi Mali kɔnɔ la san kɔni ma min ɲɔnɔmara lajɛ o gɛlɛya sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ Amadu Mayiga ale fa ye ofisi cakɛla kɔrɔ ye nka bi a yɛrɛ sigilen bɛ fana e ka dɔn ma ɲɛma don kɛrɛnkɛrɛnnenya na sɔrɔ cakɛba don o kɔfɛ a yɛrɛ i ka dɔn hali bi a fanba bɛ ɲɔnɔ ale bɛ hakilila di ɲɔnɔ gɛlɛya kan an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Amadu Mayiga ka bɔ Fana Bajala na ne wolola ɲɔnɔ quartier A la n fa ye baara kɛ ofisi la n fa kun ye ofisi comptable ye ko Yaya Mayiga an bɛ yɔrɔ min na bi insécurité ɲɔnɔ dɔrɔn tɛ dɛ Mali fan bɛɛ de don Ablaye an bɛ fɛ ka fɛn min f'i ye tɔɔrɔ min bɛ an ɲɔnɔnkaw ka bi k'a daminɛ Denbugu ka taa Dɔgɔfiri tɔɔrɔ min b'an ka bi ala de b'a dɔn an balima minnu bɛ yen ka taa kɛ an bɛ nin gɛlɛyaba in bɛɛ kɔnɔ o bɛɛ la jamana tɛ ka hinɛ ko jamana b'a fɔ ko ka jisɔngɔ de sara ko ni jisɔngɔ ma sara k'an ti ci kɛ
ne am ɲɔnɔngaw ma ci kɛ jamana yɛrɛ bi balo cogo di olu yɛrɛ minnu bala k'a fɔ ko ni jisɔngɔ ma sara ko ci ti kɛ parce que balo cogo b'u bolo ka tɛmɛ anw kan ne kɔni bi min fɔ maliyɛnw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲɔnɔngadenw bi yɔrɔ yɔrɔ an ka wuli k'an jɔ parce que nin fanga in mana ka na anw dɛmɛ dɛ nin fanga in nana ka na anw tɔ de fa na Asimu tulo tɛ kuma in na ne kɔni Amadu Mayiga ne bɛ ka kuma n bɛ ka n ka message ci a ma n'a ma wuli ka hinɛ anw ɲɔnɔngaw la kɔngɔ bɛ na anw fa dɛ o bɛɛ la ofisi bala k'a ka jisɔngɔ de makara anw ɲɔnɔngaw minnu bala ka sa u tɛ ka anw ni makara an denw n'an musow n'an faw bala ka sa an baw bala ka sa kɔngɔ bala k'an fa mina bala k'an fa mais hali bi ko ofisi jisɔngɔ maa caman bɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ faama kunda fantan kunda ofisi de b'a bɛɛ balo ni bolo cogo b'olu bolo bolo cogo t'an bolo koyi parce que olu nana de k'u bɛ se n'u tɛ se u k'an ka fanga d'an ma u y'an tɔɔrɔ u y'an lajaba u bɛ k'u yɛrɛ de makara u tɛ ka anw fantanniw makara an faw bɛ ka sa an baw bɛ ka sa an bɛ tigɛni kelen min bɛ i yɛrɛ bɛ malo sɛnɛ tɛ se ka dun olu minnu sigilen filɛ u tɛ tigɛ ɲɛdɔn mais ni ba degunna a tɛ kiri cɛ wa an b'a fɔ ne Amadu Mayiga ni n bɛ san ka sa parce que n wolodugu don mɔdugu don an tɛ maa nɛni an tɛ maa bugɔ an tɛ kuma parce que kɔngɔ b'an na sɔrɔsiw dalen filɛ nin ye jabari an b'u ye o an ye élite san an ye nin san o tɛ o kɛwale de ko don Ablaye ne kɔni bɛ min f'i ye président de la République a n'a ka premier ministre Sukɛli Kokala Mayiga a n'a ka gouvernement n'u ma wuli ka bolo cogo ɲini ka fɛɛrɛ ɲini anw ɲɔnɔngaw la kɔngɔ bɛ anw na ale Sukɛli a ma k'a kɔ a kɛra ɲɛna kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi de don a bɛɛ kɛra ɲɛna a ye tenue don don min na ka taa a b'a ɲɛdɔn a taara cogo min ɲɛna a b'a ɲɛdɔn mais anw kɔni anw bɛ an bɛɛ de fo ni kuma datugulen don k'a di Asimu ma ko kuma dayɛlɛlen filɛ nin ye ne ka message bɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma n ka foli b'i ye Ablaye Kulubali an balɔda k'a fɔ ni tun Amadu Kan ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ye basigi lafiya ye jamana in kɔnɔna na Ala k'o sabati n'an bɔra ye an balɔda k'a fɔ kaɲabakaw fɛ yen ko gɛlɛya kɔni bɛ olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya sanubɔko siniwaw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye kulu bɛ n'olu sigilen bɛ ko Fermali o ɲɛma olu ye taama kɛ ka taa Kɛɲɛba marabolo kɔnɔ na o kumatigi maa min ye Sori Ibrahim Tarawele don an ka lamɛn wele bilara an ma Kɛɲɛba mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Fadugu Tintinba Mayinandi Fasala o dugu ninnu gɛlɛyaba b'olu kan bi ka sababuya kɛ société minière dɔ dayɛlɛnna u ka sigida la société minière ni a dayɛlɛnni u ka sigida la sariya b'a laɲini cogo min baara ma taa o sira si fɛ ka sabu kɛ a bɛ fɔ min ma ko recherche n'o ye ɲinini waatiw ye u sen ma don a la u da ma don a la wa jaabi minnu bɔra ɲinini na u t'a kalama o fana kɔfɛ sigida lakanali koɲɛw o sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ n'a bɛ fɔ ko évaluation d'impact environnementaux n'o de ye baara bɛna gɛlɛya minnu se sigida ma walima a bɛna bayɛlɛmali minnu don sigida cogoya la ani fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛna tigɛ yaasa o gɛlɛya minnu bɛna don sigida cogoya la olu fura min bɛ se ka sɔrɔ olu la dugu ninnu maa si sen ma don o la u tɛ o jaabiw kalama wa u t'a dɔn labɛn minnu kɛ bɛ o hukumu kɔnɔna la min ka jugu n'o bɛɛ ye société in yɛrɛ min sigilen don sanubɔ kama maa si t'a dan dɔn société in kɔni tan bɛ kɛ san o san a bɛ walankata ka taa fɛ o tuma na maaw ka sɛnɛkɛ dugukolo maaw ka nakɔ sɛnɛyɔrɔw u ka bagan mara yɔrɔw adamadenw Fadugu dugu kɔnɔna Tintinba Mayinadi ani Fasala maaw b'u balo ɲini yɔrɔ minnu na kabi san bi caman san kɛmɛ caman o de bɛ minɛ u la k'u bololankolon to u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min yɛrɛ ka jugu n'o bɛɛ Fadugu dugu ale kɔni wulila ka bɔ Mali kogo la pewu bawo Fadugu dugukolo société minière y'u ka dugu bɛɛ minɛ u la hali mètre carré kelen a ma to u bolo ka n'u ka dugu sigi sigiyɔrɔ wɛrɛ la diyagoya la ka sɔrɔ a ma kɛ n'u ka jɛn ye o n'a ka d'u ye a bɛ kɛ ten n'a man d'u ye a bɛ kɛ ten o dugukolo fɛnɛ o bɛ dugu wɛrɛ de dugukolo sanfɛ ka Fadugu wuli ka n'a sigi Mayinadi dugukolo sanfɛ ka sɔrɔ sɛbɛn t'u bolo u t'a dɔn a kɛra bɛnkan min ye o gɛlɛyaba bɛ Fadugukaw kan bi an bɛ ka kuma nin waati min na an yɛrɛw taara ka taa lajɛ an ɲɛ de la k'a sɛgɛsɛgɛ k'an bolo da kisɛ kan n'o ye Fermali ka délégation ye ne yɛrɛ Sori Ibrahima Tarawele tun bɛ délégation ɲɛmɔgɔya la ani Fadugu dugutigilakaw ani musokuntigiw ani denmisɛnninw ani dugu sɛnɛkɛlaw n'a baganmaralaw bɛɛ sigira ka kuma Fadugu duguden bɛɛ lajɛlen ɲɛji bɛ bɔlen don bi ka sabu kɛ u ka dugukolo bɛɛ lajɛlen minɛn'u la sɛnɛkɛyɔrɔ mɛtiri kelen t'u bolo bi balo ɲini yɔrɔ mɛtiri kelen t'u bolo bi o tuma na Fadugukaw bɛna kɛ cogo di min ye Mali gouvernement fana an bɛna s'o ma k'o ɲininka sariya ye mun de fɔ ni sanubɔyɔrɔ bɛna dayɛlɛ dugu la sariya ko k'a ka taa sira jumɛn fɛ yalima Fadugu Tintinba Mayinandi Fasala Kɛɲɛba mara la ni sanubɔyɔrɔ min nana dayɛlɛ u ka sigida la yalima a tɛmɛna sariya taasiraw bɛɛ fɛ wa n'a kɛra o cogo la o daliluw ye jumɛn ye n'a sɔrɔ a ma tɛmɛ sariya taasira fɛ mun de bɛna kɛ yaasa fasodenw ka hakɛ ka segin u ma an tɛna da Fadugu ma an tɛna da Kɛɲɛba dɔrɔn ma Fermali bɛna laɲini Mali sanubɔyɔrɔ fɛn fɛn min bɛ yen a bɛɛ sigira sariya min kɔnɔ u sigilen don sɛbɛn min kan
u dancɛ ye hakɛ min ye sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ k'o ko lajɛya malidenw ma bawo sanu a kan kɛ lafiya sababu ye nka yiriwa ni ɲɛsigi ani sini ɲɛsigi baara a kan ka kɛ ka janto adamaden ka hakɛ de la bawo fɛn fɛn min bɛ kɛ yiriwa baara la adamaden ka basigi adamaden ka sini ɲɛsigi o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ lajɛlen. an balada k'a fɔ ni tun ye sori ibrahima tarawele kan ye an bɛ dugawu kɛ ala ka a ko bila bɛnɲɔgɔnyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye yolonkaw fɛ yen an balada k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ kari tɛmɛnen na yolon sugu k'i ka dɔn ko marifatigi dɔw donna ye sigidalabaw ka fɔ la ko dozolakaw de don k'u taara ka taa ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ta ka ɲɛ sɛbɛw ma ka wari daraki maaw la ka tila k'a fɔ bi ko min ka d'olu ye k'o de bɛ ka kɛ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'an ma an balimakɛ dɔ bɛ nin waati na ka bɔ yolo ale b'an bolo nɛgɛ kan balimakɛ bi min ne bɛ yolo an balimakɛ ye kunnafoni sɔrɔ kari don n'o kun ye yolon sugu ye ko wulikajɔ kɛbaw kɛrɛnnen ko marifatigi dɔw donna yolon sugu kɔnɔna na ko ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma a ko kɛra cogo di marifatigi ninnu kɔni nana inɛri waati dimanche ye yolo an ka garabali tigiw ye u kunbɛn n'o ye dozolakaw ye k'u k'a lajɛ u ka garabali kɔnɔ to yen nɔ u ye 50 ni 50 d'u ma u ka se ka garabali to yen a tigiw ye k'u ka baara kɛ u y'u ɲininka u nakun na ko olu bɛ baara la olu tɛ sara olu ka wari ka kan ka ɲini ka d'u ma olu yɛrɛ kɔnɔna na garabali la u bɛn'u ta ɲini u yɛrɛ ɲɛ garabali la u kɔni kɛlen sabu garabali donna min na garabali donna ye 4 ye garabali da ye 2 ye parce garabali da o ye 2 ye u y'a donna 4 bɛɛ minɛ ka don garabali kɔnɔ u sɔrɔ ko ma dɔw kɔni dira k'u pan garabali kunna ta minnu ma se ka bɔ u y'olu minɛ k'u ka wariw bɔ wulada fɛ n'a gara dafiya ni waati mɔgɔ bɛna taa so waati min na u taara sira donna 2 bɛɛ minɛ mototigi o mototigi sera u y'i minɛ dɔw waa 2 dɔw waa 1 moto kuratigiw olu waa 10 da dɔw waa 20 o kɔni y'o kan an na dimanche an ka sugu la garabali kɔnɔ an yɛrɛ kɔni an b'a kɛ cogo kɔnɔ maa minnu ye nin waleya kɛ yolon sugu kɔnɔna na a bɛ maa dɔn u la wa an bɛ maa dɔn u la an bɛ ba sirigi dɔn ba sirigi an b'a dɔn an b'a fa dɔn an b'a ba dɔn filanan o bɔ nɔnɔ kɔ u b'a fɔ ko hayidara o ye nɔnɔ hayidara ka dɔ ye o yɛrɛ kɔni o don o ka daga yɛrɛ sigilen don nɔnɔ kɔni de bɛ kɛ dɔɔni dugu dɔ bɛ yen ko kundugu foro ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ tile diɲɛ don o don dɔw bɛ mɔgɔ bɔ minɛ u kantigɛ ye se t'a ɲɛ fanga taa n'a ka sin u ma k'a fɔ an b'a kuma dabila an ye ɲɔgɔn jigi ɲɔgɔn ye an t'a fɛ an kɛlɛ sigi ɲɔgɔnya dama don a marifatigi ni biriti kɔnɔ ɲɔgɔn kɛlɛ ɲɔgɔn ye nka ni mɛnna k'i bɔ kɔnɔ na i b'i kɔfilɛ dɛ o kɔni ɲɔgɔn n'o tɛ don u kun ka d'an ye kosɛbɛ parce que n'an k'u kun mɔda an ye nkalon tigɛ fɛ an jigi ɲɔgɔn u y'an dɔn don o dɛ an ka sugu la a ka fɔ u ɲɛ tiɲɛna u k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn jigi ɲɔgɔn dɔ kɛ ɲɔgɔn danbe dɔn n'a k'a kira u b'a fɔ k'o ye dunan ye nka olu ɲɔgɔn ka mɔ ɲɔgɔn kan olu ka taa nin kɛ ko marifa b'u bolo ko fanga b'u la bi ko fanga tɛ mali kɔnɔ o kɔni tiɲɛna a kɔni ka di ne ye fɛn ka f'u ye u k'a dabila a ka danni ma o de ka d'an ye an kɔni b'a fɛ k'u deli ala kama kira kama u kɛnɛ sa ka yɔrɔ nin ko fiyewu ne futune ye ne diɲɛ n'a kɛra nin cogoya ba minnu ma don baara ma olu ta bɛ kɛ an ka wuli ka fɛn ɲini mɔgɔw kunna ye wari ma bɔ ne kunna sɔ a bila ye nka wari ka bɔ i jɛɲɔgɔn kunna i yɛrɛ ɲɔgɔnna kunna k'a mago sa i dɔlen ɲɛna a kɛ jugu ni ma u y'u bolo don dɔw kunna ka wari bɛɛ bɔ i taga bange wari bɔ k'e b'i kɛ nasɔngɔ ɲini na dɔɔni dɔɔni n'u bɛɛ wari kunna dɔ fɛn siɲɛ kelen i bɛ mun kɛ an balɔda k'a fɔ ni tun ye yolonka dɔ ka ye an bɛ dugawu kɛ bɛnɲɔgɔnya yarabi ala ka ko ka sɛgɛsɛgɛli min n'a sɔrɔ nin baara min de bɛ n'a sɔrɔ n'a bɛ ka fɔ cogo min na n'a kɛra ten e ka dɔn o tɛ sababa ye sigida kɔnɔ na ka se ka maaw bila basigi minɛ kɔnɔ dɛ n'an bɔra yen an balɔda k'a fɔ azizi min kuma bɛ sen na min ye azizi tarawele ale ko nin min filɛ k'a kan ka kɛ an ka lamɛn hali ni y'o b'a fɔ misali la bɛ fɛn dɔ b'a fɔ ko buru piri gɛlɛyara dɔw wɛrɛ tɛ parce que an ka farine mugu ninnu caman bɛ kɔkan de o n'o tɛ ni mali yɛrɛ de ka sɛnɛkɛlaw tun b'a sɛnɛ ou bien ala ka kɛ sɛnɛkɛlaw b'a sɛnɛ état b'a san u bolo usine yɛrɛ b'a yɛlɛma ni état ko bon ko moi buru piri ye dɛrɛmɛ 10 ye parce que n'an bɔra francophonie na buru bɛ bɛn dɛrɛmɛ 10 de ma an bɛ buru san ni min ye n'i y'o lajɛ a sɛbɛnlen don kan di 250 francs jɔn jamana 250 e bɛ an ma fɔ de ko wari ninnu ye kelen i bɛ mali wari bɔ sonya nɔ i bɛ taa n'a ye Côte d'Ivoire a bɛ du mɛ wari ninnu tɛ kelen fili bɛ yen Côte d'Ivoire wari min dilannen don Côte d'Ivoire kama ni min dilannen don Mali kama danfara b'u cɛ a danfara ye jumɛn ye n'i ye wari biye ninnu dugumana lajɛ i bɛ taa sɔrɔ A sɛbɛnlen don dɔ duguma o kɔrɔ ye k'o ye Côte d'Ivoire ta série de D bɛ min kan o ye Mali ta série ye B bɛ min kan o ye Burkina ta ye K bɛ min kan o ye Sénégal ta ye mais n'i bɔra yan ka taa Gabon yanfan ninnu fɛ olu ka franc CFA yɛrɛ ɲɛgɛn a n'an ta yɛrɛ tɛ kelen ye o kɔrɔ ye Faransi mago tɛ wari ninnu na o la mɔgɔ minnu kɛmɛ sɛbɛn ye wari biye jeni n'a ye nin m'a faamu wari in tɛ koyi kan in de don kan in de fana bɛ wari in kan ala ye k'an b'a fɔ ko 400 mais n'i y'a sɛbɛnni dɛ n ko 2000 de sɛbɛnlen na san kan tɛ yan ni kan tɛ san mun don donc n'a an ye français bɔ an ka sariya la sisan dɛrɛmɛ 10 bɛ kɛ bɛɛ bolo 50 de a buru kala kelen sɔrɔ fɛn min ti bɔrɔ kɔnɔ yuguyuguli t'o bɔ marché ma na ni fɛn min ye marché tagatɔ la n'o ye ka taa sɔrɔ n'a simi y'a bɔ a da dɔrɔn n'a y'a bɔ a da bi o dugusajɛ faransi b'a ka minɛnw kɛli daminɛ ɲɔgɔn kan i b'a ka la mali fana ka bɔ francophone na o de bɛ kɛlɛ nord in kɛlɛ ban parce que nord d'ici ninnu ye mun de fɔ ko k'olu lakodɔn sariya la olu ɲinɛnen don min kɔ
sariya tɛ Bamako yan nɔ dɛ mɔgɔ min yɛrɛ ye cour constitutionnel président o tigi lakodɔnnen yɛrɛ tɛ sariya la mais français tɛ o mɔgɔw tɛ ka kan in faamuya n ko kan in ma adamaden yɛrɛ de ko fɔ o de la o Choguel ko plan d'action na ko bɛɛ bɛna ko Mali ci bɛna ɲɛfɔ malidenw ka kan na donc o kɔrɔ ye malidenw ka kan de kan ka don Mali sariya la sariya bɛ ɲɛfɔ bɛɛ ka kan na a gundo n'a munu mu a bɛɛ bɛ kɛ mɔgɔ kalannen ten de nin ti parti politique ko ye nin tɛ n bɛ Choguel fɛ n tɛ Choguel fɛ nin t'o ye a kuma tɛ foyi tɛ nin ye jamana ko de ye wa ni Mali y'a bɔ a b'a dafɛ jamana bɛɛ kisi ni Mali y'a wuli Côte d'Ivoire b'a wuli Sénégal b'a wuli Tchad b'a wuli u bɛɛ bɔ francophone na u bɛɛ b'u ka wari garanti u yɛrɛ ye i n'a fɔ Asie jamanaw y'a kɛ cogoya min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala jamana in basigi na lafiya u bɛna sira min fɛ ala ka jamana bila o minɛ kɔnɔ la n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kokana na Umu Danbɛlɛ mun bɛ bolo bi an karamɔgɔ an taga Gambi jamana kan Gambi jamana kuntigi kalata jaabiw bɔra a yirala k'a fɔ ko Adama Barrow k'ale ye sɛbɛya sɔrɔ nin waati in na k'a bɛna kɛ jamana kuntigi Gambi jamana kan n'an bɔra an taga Benin jamana kan polisilakaw bɛ wuli ka jɔ la Benin jamana kan opposition maaw k'u bali u ka wuli ka jɔ dɔw la a bɛ ka kɛ u ka jamana kɔrɔyanfan na n'an bɔra an taga Niger jamana kan sibiri don décembre kalo tile 4 binganiya wale dɔ kɛra sababu ye ka finitigɛla ka maa 17 ɲɔgɔn bɔnɛ u n'a ka maa dɔw jogi n'an bɔra an taga Kongo jamana kan o binganiya wale kelen cayalen bɛ kosɛbɛ Kongo jamana kɔrɔyanfan fɛla kan nin waati in na maaw bɛ ka bɔnɛ u ni na maa bolo fɛnw bɛ ka darati ka bɔ u bolo an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ